aw minnu sɔn bɛ aw yɛrɛ ye tɛ wulitogo ɲuman na ni aw dalen don a la k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ aw kan fewu tɛ ko la ko tɛ duman gundo bɛ aw dɔrɔn de bolo ni jɛmu in ye aw de ta ye Advance TV sanfɛ tɛ champion ka tɛ wulila jolenw kari ɲɔgɔn na ni k'a ladan kelen tɔmɔ ayi o ta bannen ye dɛ donbolo kɛrɛnkɛrɛnnin bɛ ta ka di tɛ champion ma o tuma la aw kana kɔnɔli kɛ bilen ka se ka i sen don jɛmu in na i bɛ wuli joona ka n'i tɔgɔ sɛbɛn Advance TV ye ale jabala la i bɛ groupe siège ba la ACI 2000 kɔnɔ tɛ champion tɛ wulila ŋanaw ka kɛnɛ. Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Moi, c'est Kadiatou Bagayuru, votre journaliste présentatrice de votre émission sportive préférée sur Advance TV. Je nommé Advance Sport. Moi, j'aime ça à merveille comme quelqu'un qui vient juste de remporter son ballon d'or. Et tout comme moi, j'espère que vous serez nombreux à rester connectés sur votre chaîne préférée qui est Advance TV, la télé qui a une longueur d'avance. Tarata o tarata n'ala ma basi wɛrɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati aw bɛna aw sogolen to nin jɛmukan duman in na ka kunnafoniya d'aw ma Mali kɔnɔ fo ka taga se Mali kɔ kan ma wa discipline bɛɛ de b'an bolo yan dɛ an tɛ discipline bɔ discipline na kunnafoniya mana kɛ fɛn o fɛn ye dolantanko b'u kan ani a fantan ɲama an bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma o la a b'a connecter an ka différentes plateformes kan pour que aw kana information foyi jɛ farikolo ɲɛnajɛko b'u kan an bɛ k'an bɛn na ɲɔgɔn ye mardi à 14h GMT sur Advance TV, la télé qui a une longueur d'avance. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔn aw ni ce an sugandili la Advance TV sanfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko aw ka émission mandi ni ale tɔgɔ ko jeudi des femmes ale bɛ bɔ Advance TV jabaranin kan chaque jeudi à partir de 11h. Jeudi des femmes ye jɛmukan ye min kɛrɛnkɛrɛnnen don an musolakaw de kama jɛmukan in kɔnɔna la an bɛ kuma musow ka gɛlɛya kan u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ furusow kɔnɔna la sigidaw kɔnɔna la fo ka taa se baarakɛyɔrɔw ma ayiwa musolakaw a kana sɔn nin dakatɔ la dɛ nin an musow de ka ko ye n'a kɛra muso kɔnɔ ko non ni cɛ ka di san'an ka furu n'an furula kɔni vraiment an bɛna bɛn an bɛ ala fo la o ala ka bɛn kɛ ani kɛlɛ ye ko ni ko i b'i kuntigi ka kɛ i sinamuso ta ɲɔgɔnna ye ko ni kuntigibaga ko m'a lasa ko kunsigi ko b'a lasa min se tɛ e ye e ko fɔ e ko o kɛ i bɛ buramuso minɛ dɛ mais i b'a ye depuis o yɔrɔ la man d'a ye de parce que n bɛ ka effort kɛ n ka effort tɛ ka ye donc i b'i yɛrɛ a bɛ mɔgɔ décourager mais i b'i jija parima k'a faamu k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ sɛfan ni farakuru cɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen invité aw ka taa an ka page bɛɛ lajɛlen suit Advance TV chaque jeudi à partir de 11h pour que ni émission dumanba in kana fɔ mɔgɔ si kɔ aw k'an bɛɛ
minisiriso min bɛ kɔkan malidenw olu tɔgɔ la ale ni OIM olu bɛ ka wulikajɔ kɛ ka caya sifinnakaw olu na se ka kisi cogoya min na tungalata ale masibaw ma duguma sira fɛ min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ni u camanin bɛ to o ko da fɛ o wulikajɔ baara ninnu na mali kɛn bɛ ka fɛɛrɛbaw tigɛ minnu na kɛ sababu ɲuman fana ye ni ka se ka sifinnakaw olu bila yiriwa sira kan. Festival du football féminin muso balantan ale festival o tako filanan baaraw o kɛra katikaw fɛ yen nɔ muso balantan ale lakɔrɔtaliko kama an ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni lajɛrɛ in ale yanga yɛrɛ ye jamana in balantan ko la fɛn min ye maa 100 bɔɲanko ye olu tun b'a kɛnɛ kan. Aw ni ce Advance TV sugandili la ka bɔ kunnasiri dibi la ni ne ye bi tɛnɛ ale don kunnafoni bakurubaw ye an bɛna minnu walawalaw ye ni sangani na a ye aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko yaasa ka se ka malidenw olu kisi tungalata ale kɔlɔlɔ ma duguma sira fɛ n'o ye migration irrégulière ye minisiriso min bɛ kɔkan malidenw olu tɔgɔ la ale ni OIM olu kɛlen don ka u bolo di ɲɔgɔn ma bi u ye baara bolo dɔ waleya min sen fɛ u ye hakilina falen-falenw ale ni kunnafonidi caman kɛ maaw ye u ka baara waleyataw la u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ dɔw fana bila sen kan minnu yɛrɛ sinsilen don mali kɔnɔna la kosɛbɛ i n'a fɔ baara fɛɛrɛw minnu na kɛ sababu ɲuman ye ni ka se ka an ka sifinnakaw olu kisi toga min na tungalata ale masibaw ma sɔgɔmaden n'a lajɛrɛ kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲinina Modibo Kane Sidibe ale tun bɛ yen nɔ a ye fɛn minnu sɔrɔ Mamadu Jalo ale b'o bayɛlɛma an ye bamanankan na. Diɲɛ tɔgɔla tɔnba min bɛ n'olu ɲɛsinnen don tungarankew olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ka cidenba dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ u ka nin taama sen fɛ minisiri mun ɲɛsinnen don an ka tunganko koɲɛw ma n'o ye Musa Atayɛri ye ale n'u ye ɲɔgɔn ye kɛ walasa fɛn min ye ka nin dunanba ninnu k'u bisimila. Nin ye wulikajɔ ɲɛnamaba ye an bolo wa an ye Mali sugandi k'ale kɛ an ka taama yɔrɔ fɔlɔ ye ka sababu kɛ Mali gouvernement fo ka se minisiri min ka baara ɲɛsinnen don jamanaden mun sigilen don jamana kɔ kan olu bɛ wulikajɔ min na diɲɛ ma don o don nin ko in kɔnɔna na an ye nin hakilina ninnu ta ka se ka dɛmɛ ɲɛsin wagati bɛɛ maa mun b'a laɲini ka segin ka na jamana kɔnɔ u bɛ se ka baara kuraw daminɛ cogo min na u ka jamanaw kɔnɔna na. Mali jamana a kɛlen don ka fɛɛrɛw bila fɛn min ye an ka taamaden minnu bɛ segin n'u yɛrɛ ye ka bɔ kɔ kan walasa k'u kunbɛcogo ɲuman na an ka jamana kɔnɔ. Minisiri ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin dunanba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu ye dɛmɛbagakulu ye ka ɲɛsin fɛn min ye tungarake minnu bɛ bɔ tunga la ka segin u fa jamana kɔnɔ u k'u ɲɛda fɛn min ye lahala mun labɛnnen don an ka jamana kɔnɔ o ye koba ye. Tout d'abord n b'a fɛ ka mission min nana an fɛ yan mission ba de don OIM Organisation Internationale de Migration a ɲɛmɔgɔ ka chef de cabinet directrice générale ka chef de cabinet o de filɛ nin ne kɛrɛfɛ yan ani directrice régionale min bɛ occuper Afrique de l'Ouest ani Afrique centrale bɛɛ ale de bɛ yan an'u ka collaborateur wɛrɛw donc o b'a jira ko vraiment délégation ba de don. Ensuite, délégation wulila ka taa jamana caman na Afrique kɔnɔna na mais u ko u b'a daminɛ ni an ka jamana u b'a daminɛ ni Mali ye ne yɛrɛ y'u ɲininka mun na ko ne ma parce que an bɛ bi na Mali de ye AES président ye an ka président de ye Confédération des États du Sahel ka président ye o kosɔn u b'a daminɛ n'a ye et puis raison filanan an bɛ ka baara min kɛ migration sira kan an bɛ ka an ka organisation yɛrɛ ko an ni jamana tɔw Afrique jamana tɔw an ni mɔgɔ si bɔlen tɛ parce que an bɛ ka gouvernement bɛ ka effort min kɛ ka migrants dɛmɛ ka politique ɲuman sigi. OIM maaw u ka nin taamaden ninnu u bɛna le ɲɔgɔn yew kɛ ni an ka jamana mɔgɔba wɛrɛw ye walasa fɛn min ye tungako kumaw ye ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan ka tungaranke ninnu kunbɛn n'u seginna ka bɔ u ka taamayɔrɔw la ni ka olu bila sen kan. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ jafunu sifinnakaw olu ka jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye AJD ye ale ye biro kura dɔ bila sen kan sibiri don biro kura in ale ɲɛmaya tara ka di Abubakar Gassama ma min yɛrɛ ka manda o bɛ taa san 2 la min bɛ se ka lakuraya Gassama ka fɔ la k'ale ka baarabaw ko na ɲɛsin kalan kɛnɛya ale ni kɛnyɛrɛye baaraw ma an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan. Abubakar Gassama ale de kɛra jafunukaw ka kulu ɲɛma kura ye. Gassama na to nin kulu in kunna fo san 2. Manda fɔlɔ min ni a ko k'a na baara caman waleya jafunu ale yiriwaliko kama.
o baara nunu na k'o dɔw na ɲɛsin kɛnɛya kalan ale ni kɛnyɛrɛye baaraw ma. Vraiment an nisɔndiyalen don mandat in kɔnɔ inchallah baara min b'an bolo avec la jeunesse vraiment on sait très bien que ça va bouger vraiment. Bon san fila in na an bɛna baara minnu kɛ côté entrepreneuriat an ka base yɔrɔ de parce que n yɛrɛ bɛ marketing digital de kɔnɔ ce qui veut dire que la vente en ligne mais n ka secteur yɛrɛ o ye ka jeunes ninnu bila entrepreneuriat domaine dɔ kɔnɔ u ka se k'a dɔn fɛn min ye entrepreneuriat c'est à dire k'u autonomiser u yɛrɛ ka k'u yɛrɛ ye quoi ka baara kɛ u yɛrɛ ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ fɛn ma ɲini fa fɛ a ma ɲini ba fɛ i yɛrɛ ka k'i yɛrɛ ye. Bon mun b'an bolo à l'extérieur parce que Diafunu n'i ko Diafunu partout c'est pas Bamako seul ka daminɛ Marakadugu la Bamako jusqu'à l'Asie partout voilà donc an b'a bɛɛ ka dɛmɛ nɔfɛ bɛɛ k'an dɛmɛ ni hakilina ye je suis jeune comme vous le voyez mago bɛ bɛɛ ka conseil de la donc pour que an ka se ka ko in bila ka taa dan na. Fɛn min ye ɲɛmaakɔrɔ ye ale ye hakili jigin kɛ a ka san tɛmɛlen baaraw kan jɛkulu in kɔnɔ ni ka laban k'a jira k'a fɔ k'ale n'a ka kulu nato ɲɛmaakura ka bila la Diafunu yiriwa kama. Association Diafunu Jike association min y'a fɔ n ka discours kɔnɔna na association Diafunu Jike ye famille de association Diafunu Jike ye équipe de association Diafunu Jike bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɔra président la bi mais ne bɛ sɔrɔ président ne bɛ sɔrɔ bureau kɔnɔna na kelen a filanan fɛnɛ minnu bɛna na président la ne dalen b'a la k'a fɔ u bɛna kɛ ka tɛmɛ ne kan u bɛna souffle kura di association ma parce que association ye relais de minnu kun ka kɔrɔ ni ne olu taara ne nana ne fɛnɛ ka kɔrɔ minnu olu fɛnɛ bɛ ka na ni Ala sɔnna a ma a bɛ continuer c'est une continuité et puis n jigi b'a kan k'a fɔ u bɛna fɛn caman kɛ minnu ka ɲi kosɛbɛ. Jamana ye kanu de fo i k'i ka jamana kanu n'i y'i ka jamana kanu i bɛ se ka fɛn caman k'a kɔnɔna na ni patriotisme de bɛ na ni fɛn bɛɛ an bɛ jamana in fɛ i b'a ye maraka fɛn caman bɛ yen nɔ an bɛ fɛ an ka taa kɔfɛ mais n'an taara kɔfɛ an bɛ na ni fɛn min ye a bɛ na jamana in de kɔnɔ. Diafunu ye marabolo ye min bɛ Kayi région fɛ AJD bɛ Diafunu commune 6 de fara ɲɔgɔn kan minnu yɛrɛ ka laɲini belebele ye u ka sigida yiriwali ye. I n'a fɔ an y'a fɔ an toga min na an ka kunnafoniya tɛmɛlenw na ɲamakalaw ka kulu min bɛ ORTM kɔnɔna la ale ye a tɔgɔla Sandiya o tako sabanan baaraw o waleya sibiridon CCB kɔnɔna la ni lajɛrɛ in ale laɲini ye min ye ni ɲamakala ninnu bolo o de ye k'a jira jamana faamaw la k'a fɔ n'o ye u yɛrɛ jatigiw ye k'u bɛ u kɔ fasojɔ ale baaraw la kɛnɛ kan k'u ye waleɲuman dɔn fana kɛ u jatigi wɛrɛw ye an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan Anatu Mayiga ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye nka a ka fɔ la ko kɛnɛ ɲɛmaaya ko kuntan bɛɛ ka di kunnafoniko minisiri ma an ka ɲɛmada ka sɔrɔtaw la. Jeliya ye fɛnba ye an ka jamana kɔnɔ barisabula jeliw de bɛ kɛ sababu ye ka balimayaw kala ka sindiyaw kala wa hali ka dugu kuturu yɛrɛ kala o hukumu kɔnɔna na u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la o de la sanyɛlɛma mana surunya u bɛ ɲɛnajɛ dɔ la ɲɛnamaya yaasa ka foli ani waleɲuman dɔn k'o kɛ ka ɲɛsin u jatigiw ma. An bɛ nin kɛnɛ in sigi san o san walasa ka an jatigiw baro ani ka u waleɲuman dɔn sandiya kɔrɔ yɛrɛ ko san jara. Hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni kɛra san kɔnɔna la jeliw y'a yira an na k'a fɔ k'u labɛnnen don yaasa ka bɛn ani kelenya k'o lasabati jamana kɔnɔna na. Bamananw b'a fɔ ko maa t'i ba i ɲɛ koli ma k'a cilen don hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya kelen kelenw bɛ yen mais an kɔni bɛɛ lajɛlen tun bɛ hami yɔrɔ min na o ye Mali jamanaw bɛɛ ka kɛ Mali ta ye k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka jamana furancɛla fanga ɲɛmaaw u ka kɛlɛcɛw an ka kɛlɛcɛw sɔnna ka wulikajɔw kɛ k'u yɛrɛ di ka Mali basigi baaraw sabati. Comme on le dit tout le temps ɲamakala de tun maralen fɔlɔ donc maraw ka segin so an k'a dɔn an bɛ min kɛ an k'a dɔn an bɛ min fɔ an k'a dɔn an b'an sen da yɔrɔ. Ɲɛnajɛ in sen fɛ dɔnkilida ani bɛn kuma olu de tun bɛ yen nɔ yaasa an ka Maliba bɛ se ka suma cogo min na. Kunnafoni kuncɛ la Festival du football féminin ale tako filanan baaraw o kɛra katikaw olu fɛ yen nɔ ni ɲɔgɔn kunbɛn in ale hakilina bɔra Mali fédération na muso ballontan ale yangaliko kama k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min kun ye ni ɲɔgɔn kunbɛn ye ale tako fɔlɔ baaraw o kɛra Bugunikaw fɛ yen nɔ minnu yɛrɛ labanna ka kɛ nimisi wasafɛnba ye min hakilina fora kosɛbɛ FIFA maaw olu fɛ ni tako filanan baara in kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲinina Kajatu Bagayɔgɔ ale tun b'a yen nɔ. Tako fɔlɔ min kɛra Bugunikaw fɛ n'o yɛrɛ kɛra sababu ye ka FIFA kɛ ka danaya da ko kura an ka jamana kan ka tolon tako filanan labɛn tako filanan baaraw yɛrɛ bolodala ka bɛn katikaw fɛ yen ma a kɛnɛ kan sifinnakaw bɔla fan caman fɛ walasa ka n'u sen don n'u tolon na kɛrɛnkɛrɛn an balakaw ta fanfɛla la maa min yɛrɛ sugantila ka kɛ nin cɛbɔ ye n'o bɛ tali kɛ ambassadrice kan a ye hakilinan ta di. Édition fɔlɔ jara mais filanan fana jara ka tɛmɛ ni fɔlɔ donc
an bɛ min ɲini halisa FIFA mɔgɔw fɛ wale u ka football féminin ka développement dɔ don a la halisa a diyara an ye an bɛ fɛ halisa 3e édition na o fɛnɛ ka diya ka tɛmɛ 2e édition ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ an sera a ko denba ma u ka courage ta foyi tɛ sɔrɔ nɔgɔya la donc u ka entraînement kɛ u yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamu k'a fɔ talent dɔɔni bɛ na an kelen b'a bɛɛ kɛ mɔgɔ si kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ u ka esprit d'équipe kɛ dɔ ka di dɔ ma ainsi de suite c'est comme ça que équipe bɛ gagner donc u ka persévérer fana ka timinandiya k'a dɔn ko fɛn bɛɛ tɛ sɔrɔ don kelen ni n timinandiya n bɛ nɔbɔ ko la FIFA ka sɛbɛn b'an ka kɛnɛ kan fo ka taa se Fédération Malienne de Football ka nɔrɔbila ma kɛnɛ kan olu fana y'u ka nisɔndiya jira nin ko in hukumu kɔnɔna na u bɛ tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ terrain sanfɛ mun bɛ ntolanci pasi k'a bɔ Jɛnɛba la ka taa Mariam na o bɛ kuma ko fɔ o bɛ bɛn ko fɔ o bɛ kelenya ko fɔ donc bi an ka activité kun b'o de kan denmisɛnninw ka nisɔndiya sɔrɔ balontan kɔnɔ ka nimisiwasa sɔrɔ matériel fɛn fɛn nana FIFA fɛ bi denmisɛnninw de ta don a duuru ma u nisɔndiyara bon min yɛrɛ diyara kosɛbɛ wulada na j'ai remarqué tribune na muso kun ka ca ni cɛ ye kosɛbɛ au nom du président de la fédération ani fédération membre tɔw bɛ tɔgɔ la u ma se ka yan sɔrɔ vraiment je remercie Kati pour u ye min yira an na nin ni tolonkɔfalen bɛ tali kɛ festival du football féminin kan n'a bilala sen kan walasa k'an balakaw ka dolantan kɔkɔrɔ don a kɔni kɛlen don kɛnɛ ye fɛnɛ mun bɛ kɛra sababu ye ka sekasi dondenw tɔmɔ don n'a nataw la minnu bɛna an ka jamana kunnawolo muso dolantanko gun kan ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la a ye to aw sigiyɔrɔ sanga ɲɛ damadɔ ni ne wulila nazarakan kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma bi su in na Anatu Mayiga fɛ Ala ka Mali lakana